One song. Si, Shaka. Eres sila. Sumo ko. Ala ka cleared. Ala ka sabang man. Amiam. Agar sumo phone. Amiam. Si. Shaka. Iki jija lison ta fere. Awo. Ijija yame. Awo, mi ga lison. Iga baki soro nyina yame. Ala ka baki nogoya. Ini nyogona bela jeni. Ta suguro sangana dia. Na daraka gila. Na fo. Neba. Neba. Nyama de. Abba vraiment. Wallahi ala yida. Kabi ala kanita. Ne ma deli ka muso ye mun cɛ ka e bɔ. Vraiment, merci. Ne ko ne bɛ se ka e ɲininka. Est ce que e furulen don? E ma furu. Est ce que ne bɛ se ka e furu wa? I yɛrɛ tɔgɔ? Ne tɔgɔ Saka. N bɛ san 18 de la wa kan ka baki kɛ ɲinɛ. Shaka. Félicitations. A tun ka di k'i ka kalan kɛ. Ni baki sɔrɔ se i bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ i bɛ musoɲuman ba de furu. Y'a mɛn. Ne ba, ne ka kuma in fɔ. E bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ye denmisɛnnin ye. Nka a ma fɔ e ɲɛna ko denmisɛnnin kunkolo kunko ɲuman ko a bɛ mɔgɔkɔrɔba tɛgɛ nɔɔni. O ye tiɲɛ ye minɛ. Ni Shaka grand sœur de moi. Ne yɛrɛ bɛ san 30 de. Ne yɛrɛ bɛ 31 kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni an tɛ catégorie kelen. Shaka. Shaka. Oh, mama. A dun kɛra cogo di? Ayi foyi. Mun b'i la? Foyi tɛ n na. K'i sigi k'i yɛrɛ kɛ tan. Mama yo. Est ce que ne bɛ se k'e ɲininka? Awɔ. Yɔrɔ ne bɛ se ka muso furu. Ka muso furu. Ko ka muso furu wa? Awɔ. Muso kelen kelen. Awɔ. Ka muso furu. Ayi, e ka sabali. E de la to n'i ye bagi sɔrɔ y'a mɛn. E k'a to kɔfɛla y'a mɛn. Ayiwa n y'a mɛn. I b'a to sɔɔni y'a mɛn. An ka dugawu kɛ o. Ala ka bagi nɔgɔya o de ka gɛlɛn. Era kɔni b'a dɔn k'e ma se muso furu kɔni ye. Mun ye nin hakilina in jigi kɔnɔ a fɔ ye sa? Jɔn de y'i bila nin na? N ye min f'i ɲɛna, i hakili sigi, i ka kalan kɛ. N'Ala ye bagi nɔgɔya, n'i ye bolominɛyɔrɔ sɔrɔ, o la i bɛ muso furu. N'o tɛ e kɔni b'a dɔn fa min b'e bolo, o bɛ cogoya min na n'a fɔra ko fɛnɛ ka jɔ ni e ka muso furu ye, ka tila ka jɔ ni e muso ka dépense ye. Yɔrɔ a ma nɔgɔn. Kalan ɲɛ de y'a mɛn. N bɛ dugawu k'i ye y'a mɛn. Yɔrɔ ma sɛgɛn. Waati bɛ baarakɛ yɔrɔ ani ninnu bɛ fɛ ka kɛ min na lafiya so Fana ta ɲini a ko la dɛ. Ne yɛrɛ dabali bɛ ban. E yɛrɛ tɛ lafiya wagati bɛɛ i sen kan.
Pare. E baro ni. Ide na kuma do foni. Ah, ni ko yana ne klima de. Ko ya la li se kan ni ni. Ko magari, ko ne ba sa ka musi. Nara taro ni hatuna injiga kono du. Saga. E bila kuru. Saga, e sera muso furu ye. Depuis ni saga ye, musomanu ba ko critiquer ko ezesiki depuis ni saga yo la. Nyado saga tena dundana. E bila kuru foro belekili jamjai. E bina wakebina muso furu. E ba muso furu. E bo siripina wa. E sera we. Kebina muso furu. Itika kange folo. Ha? Saka iburi fonima. Imana kuru chukuchuko ebi saka koronima. Baba sabalisa. Ibolo dai duso kasa. Ere baro shaka idemseni. Demseni abala sa. Aba koro minu yo muso furu la. Okumpadi ba ere la odela ko ka ba saka muso. Ngani ake mangachi alata. Iba hauja sa. Antiso ko saka la. Saka be kala de ka folo. Saka fitini blakoro. Kali bina muso furu. Abi kala ne saka banga ko bifoni hakili de sa. Opena tikani manga esa. Tujala. Manga kala tana trust class kono mi ba kona be bwa kono. Demsan ne do awa nege de. Ah, ifana sa. Audibi dimse mu tiya kadamo. Audibi saka ma se muso furu e folo de. Saka ma se muso furu. Depuis kele. Abeka mana ka fo ka kla ka fo kana ko sigi ndala nde. Saka ba kala de ke. Tani ni jeni kele ni dondon. Ma dore soro kana hauja ka dia. Iti so kono sigi baga ye ibinante hauja ka chocho ka dia. Ayo ngo be mu finyana. Akuma akana sarana bi. Saka ba ka kala de ke fona. Awo. Apaka kala de ke. E saka dimsen fitina be muso furu ma. On be bure muso boro yawa. Shaka ko ni be muso furu. Amena wo asurunya na wo shaka muso bi do duin kono foni saya kona nema. Uli ka jido ta ka janga ni folo. E ma bagi sura folo ko muso. Saka yirte monya ko saka bi na muso ko le fo on yana. Ha? Cɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ wele mɔgɔw tɛ sɔrɔ ni kɔni tɛ réseau ko ye a ye o ye I b'a sɔrɔ a ka téléphone bɛ répondre ta mun na non kɛko t'an ka wele I b'a sɔrɔ répondre ta voilà 60 ouais allô terikɛ ko bɛ cogo di ça va forme bɛ yan kɔri basi tɛ Chenga chebe darala walai. Chemogo bi wule. Bi appel 10 appel ke ba do mo bi sur appel kili no ni la. Ni ga téléphone na. La centre ke. Che femme mo dala ti mo senatili o dala tili are. Na che nye muso do iga rola che. Dungu che dini jarai. Abena la che dini jarai. Adini ko na ga chu. Awo. Ai sa o ti sa don sa. Doninge. Awo. Oui. Din jaran wallahi bilai ko mu segni ate furula Musa ate furula kare duro wallahi Musa mo bene be bonga ro jamba ni ne kan no fe e yo pe téléphone ta songa kuma fe ne ma kangarda ma fo nguni nana ne sura appel la yisi iti jonga do me ma te do iga kunna te na ka ko da bla ne la e nana ke plan ne ya yeah thing I'm not cook at you the thing that I've la like that wallahi amen suri ka salade to dijago ya Musa awo Rosie ye kamar da yoro ma fiente do iga koula ah ero kolo ma fiente do iga koula ma foni na sur appel la sigiro kele ma fia yiti era bunya aje mutani asangule nebe ko shuni kile nebe ko yalala
I furu wala kan ali woro e mo bo kuma ne so mo ko kuma be ne ga ne bi shie bolo fe be musa ni te ne furu ta fule ga la bla e hakila furu e gabaran ne ya ne de ma fi mo mi furu wa I be tourner ko di furu ya la ga latigɛ di ne de layidu ta ngo mi furu mais I yɛrɛ bonya fɔlɔ mo ke le kan yɛrɛ bonya musa ni bi fɛ sa ma yini fɛ I kan faamuya I ka fɔ an ka furu yɛrɛ kɛ an ka bɔ manamana ko ta musa Rose e tɛ mɔgɔ bonya di e kan ka ne bonya sans I nana ne sɔrɔ appel la I kan ka bonya e kan ka ne ka appel tigɛ hali san appel ma tigɛ allo mo be tila k'i wele quoi ma deni ni mana Rose ki a bɛ ka n déranger yan nɔ n kɔni bɛ se ka min f'i ye n'i bɛ fɛ I ka kɛ ne furumuso ye I b'i fara ɲɔgɔn kan I b'i dɔ fara sabali kan f'i ka ne bonya de n'i ma ne bonya a ma nɔgɔn dɛ e kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ I kɔni tɛ ne fɛ sa e kɔni b'a dɔn ne b'i fɛ mais Suleman tɛ mɔgɔ bonya di I tɛ mɔgɔ bonya di a ma se ka ne dɔgɔya koyi a ma se ka ne dɔgɔya kuma bɛɛ I bɛ n buruja ka n bɔ n danbe la ne mun de f'i ye ne ma to I ka fara ka ne jaabi yan donc mɔgɔw y'i bɔ ne bolo tantɔ di ne ma f'i ye I ka fara ka ne dɔgɔya n'i ye ne dɔgɔya n b'i ci ɲɛ kan I b'a fɔ e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan e mɔgɔ sugu ye Ni kaba ko kuma dan nya fi ɲɛna k'i kana saga ka muso ko kuma fɔ ɲɛna aw de bɛ denmisɛnnin ninnu tiɲɛ saga ni ɲɔgɔnna bilakoro aw yɛrɛ bɛ ka ko kolokolo ta saga ni ɲɔgɔnna bilakoro e bɛna fɔ k'e bɛ muso maa minɛ ka di saga ma n'i ye muso minɛ ka di saga ma saga bɛna se ka kalan kɛ I saga ma I bagi saga ma sɔrɔ fɔlɔ I saga dun kuma a ka kalan ɲɛnabɔ waati min na I bɛ so k'a fɔ ko e bɛ muso ɲini ka di saga ma n bɛ mun f'i ɲɛna bi t'a boli a kɔfɛ kana saga ka muso ko kuma kana fɔ ɲɛna n tɛ fɛ k'a mɛn kulo la n'i y'a fɔ ɲɛna I ma segin ni mun ye o bɛ bɔ a la saga b'a ka kalan de kɛ fɔlɔ n tɛ jɛn n'a ye saga denmisɛnnin fitinin ko muso kana kuma fɔ ɲɛna bilen dɛ n tɛ jɛn n'a ye ne ba Shaka wala shaka do donc yakli den to la no fi yere jara fa de c'est nous pour nous ne ba tu ni mai to fa wa ni to ko Rose. Rose. Mãe. Kabini egi. Ni jangan adila. Na cliff fly. Ni bika. Habi duro ni habi. Wa foi kine kuma. Kai fudo ne bakso. Kadaka ere musomu yemu selim ikuma kimafuru donc weche nga musomu
n'i ma furu ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko kamalen kɔni b'i bolo wa o kamalen fana ne b'a fɔ n ko hakili tɛ o kamalen la ka d'a kan ni hakili tun bɛ o la sisan tun b'a sɔrɔ o ye e furu n t'a dɔn a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ depuis wagati min dɛ hali n'a kɛra kunun de a tun b'i teliya joona ka e fɛ. Donc i bɛ nin bɛɛ dɔn e yɛrɛ ko k'e ye 18 ne dun ye san 31 ye ni ko yɛrɛ ko k'an bɛ don ne ni ɲɔgɔn cɛ a cɛ man ɲi furu ma nɔgɔn cɛlasigi ma nɔgɔn dɛ an bɛ waati min na komi sisan surtout Mali kɔnɔ yan a tɛ se ka passer e san 18 ni san 31 alagosi fanga ka bon n'i deli ha halisa i b'i hakili sigi ne ɲɔgɔn muso ɲuman caman de bɛ Bamakɔsigi la i bɛ dɔ sɔrɔ. n y'a faamu e bɛ ka na n'i ka kuma in yɔrɔ min ne y'a fɔ i y'a faamu e bɛ ka taa ni mɔgɔw ka ko bi bi in na n'i b'i ka ko kɛ n'i ye mɔgɔw ka idée ta dɔrɔn i tɛ se k'i ka ko foyi kɛ i y'a faamu ne kɔni mun kɔni bɛ ne ni ne kan baki tɔ tora an baki cɛ tɔ tora kalo 3 kɔnɔ ni baki sɔrɔla dɔrɔn foyi ma di ne ye ka e furu kɔ a ka di i ka sɔn wa i ka ban fana o ma di i y'a mɛn ɲɛma i ka telefɔni di yan i ka awɔ i ka numéro in sa. voilà voilà n bɛna n ka numéro don i kun. ne kanu ye sa dɛ. filɛ nin a ka di n ye i ka taa i hakili jagabɔ i ka tila ka mun kɛ i y'a faamu. Asa mi dugawu ala ka baki ko nɔgɔya. Ami ami. Ala ka baki ko nɔgɔya. Ami ami. Saga ala ka kanu to. Ami ami. Ala ka kanu to. Nka kana kɛ i y'a mɛn ye i y'a faamu i ka di ne ye de kana kɛ i y'a mɛn n'i tagara a ka di i kɛ n wele. Ɲaami nana sami. Awɔ. Merci. Awɔ. Ala. Safi. Safi. Naam. Naam, papa. N kan ka taa dugu kɔnɔ. Awɔ. Yani n ka taa n bɛ fɛ ka n fɛlata f'i ɲɛna. Saga ye fɛn fɛn ɲini n fɛ. N y'a kɛ saga ye mɛ ko dɔ bɛ ka munumunu i bɛ ka don ni ko dɔ ye n tɛ jɛn n'o ye dɛ saga ka musoko kuma n tɛ fɛ k'a kuma mɛn n tulo la i y'a mɛn wa ne ye fɛn bɛɛ kɛ saga ye mɛ aw bɛ ka don ko mun na n tɛ jɛn n'o ye dɛ saga ma a ye baji sɔrɔ fɔlɔ n'a fɔra ko saga ka muso furu ka ladon o tɛ ɲɛ wa n t'a kɛ fana n tɛ jɛn n'a ye. E b'o ko de la hali bi papa i sera sabali ye dɛ ne b'o de f'e ɲɛna sanga ni wagati bɛɛ Saka ye denmisɛnnin de ye denmisɛnnin mana mago mana jɔ fɛn min na wagati min na an b'a ɲini k'o de k'a ye walasa hakili bɛ se ka sigi i b'a n'a hakili de yira ɲɔgɔn na olu tɛ kɛ nin cogoya in ye nka ko dɔ bɛ yen i fɛnɛ bɛ ka ɲinɛ o kɔ dɛ papa e ka zeniya wagati e bi bɔ ne nɔfɛ furu la kuma min e ye min da i fa ni baw kan e ɲinɛ n'olu kɔ dɛ e m'a fɔ ko ni i fa ma ne d'i ma furu la k'i b'i yɛrɛ faga kana ɲinɛ o kɔ dɛ wa Saka fɛnɛ ta in b'o cogo kelen de la Safi sisan i bɛ ka ne ka ko kɔrɔw de ta k'o ɲɛfɔ saga ɲɛna saga bɛna jama ne kunna
Saga b'a ka kalan de kɛ. Saga ma hali bagi sɔrɔ fɔlɔ. Bagi kɔfɛ kalan bɛ yen. A fɛnɛ m'a f'i ye k'a ti kalan kɛ o min muso furu ni ti kalan kɛ o fɛnɛ ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la o. Ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna n'i ma nin kuma dabila e ni Saga aw fila bɛɛ aw b'a y'aw ɲɛ la. Wuli ka bɔ n kɔrɔ. Ne fɛnɛ kɔni bɛ kelen fɛn ɲɛna papa n'e ma juru in magaya ne ni n den an bɛ taa k'i to i b'i fɛrɛ ka du kɔnɔ yan. kabini e ye ni jara e la n'a tile fila ne bɛ ka e hakili dɔrɔn de bɛ ne hakili wa foyi tɛ ne kɔnɔ k'a ye furu dɔrɔn ne ba bɛ sɔrɔ ka d'a kan e yɛrɛ ye muso min ye i ye muso selen i ko ma k'i ma furu o ye tiɲɛ nka e ye muso sugu min n'i ma furu ma fiye tɛ don i ka kow la e de ko don ma fiye tɛ don i ka kow la ma fɔ n'i nana sɔrɔ a fɛn la i sigiyɔrɔ kelen ma fiye yan i t'i yɛrɛ bonya Allô? Ouais, John no. John no wa. Rose Dodi. Ah, Rose. Ça va? C'est bien. Oh, muso mun kaɲi ni muso Mali muso bɛɛ lajɛlen. La femme la plus belle du monde. Il est so fun. Ouais, kibaraj même. Mimi ni occupé no watina. Ah, I know, m'a occupé. Ne siga na ngaso. Problème t'a la, mi se ka taa. I bi yɔrɔ ci ma dɔrɔn. Okay. Na la situation ci ma wasa ko. Tiens. Allô? Allô Musa. Cɛ i pɔnda la sa ne ma f'i kana to ka ne wele de yan ne m'o f'i ye yan ne ma f'i kana to ka ne wele n y'a f'i ye n k'i kana n wele Ai e
ni ne me fɔlɔ ba ye Musa kɛ i tilali ka kuma na yɔrɔ ne bɛ fɛ an ka nin kanu nɔgɔlen den in jɔ tan sa dɔ kɛra ten ne tigi wele dɔ wɛrɛ la ko ne bɛ fɛ an ye ɲɔgɔn ta yɔrɔ min an ka ɲɔgɔn bila ala na kila kama n t'i ka ko la tuguni i ka furu i ye n furu i ma n furu o y'i kun o de a ka ɲi awɔ n b'a tigɛ sisan Bismillah, dong ya dong, ya sabar kira, tiro. Jiko kon kain. Ayo akan. Oke. Pasti. Rose. Rose. Yung wele akadu kon. Sabi ere ne wele nere jatkele ngabe. Bulla kana jun. Kadi? Awo. Tapi ne bi duma ye nimero di yan ko n ka hakili jagabɔ ne yɛrɛ na n sigi ka jateminɛli kɛ kosɛbɛ nin ko in na Chape n y'a faamuya ka fɔ n b'a la mais i k'a faamuya ne bɛ fɛ n ka ko ni n'an bɛ se ka kɛ kanu ye fɔlɔ ka ko ni fɛn mɔgɔ kana bɔ a kalama parce que n'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn na aji san 31 ani 18 ans an kana kɛ k'an bɛna furu kɛ vraiment ko ni bɛ ka ne sɔrɔ dɔɔnin quoi kun ka di ne ye n ka ko ni daminɛ kɛ ni mɔgɔ tɛ bɔ a kalama n ka tigɛ baasi Rose, ne ye kan kuma in bɛɛ faamu. E ma fɛn min de faamu. N'i y'a mɛn ko o ko bɛ kɛ dugu ni mɔgɔw kana bɔ a kalama o tɛ fɛɛrɛ ko i y'a mɛn ne de ko e ma ko ne ta ye furu sira kɔnɔ ni dugu kɛ kuma in fiyewu. E bɛ ka sira mun ye o to yen bari ne ka denmisɛnninya in to yen i y'a faamu ne d'o f'i ye denmisɛnnin bolo ko ko ɲuman mɔgɔkɔrɔba bɛɛ kɛ nɔni anw duguli ninnu ni ko ninnu ko de ye manamana ko de hali ni mɔgɔw y'an ye munumunu na ɲɔgɔn fɛ u b'a fɔ ko ye o ye tiɲɛ ye
ne kɔni ye fɛn kelen de fɛ ni e kɔni sɔnna ka ban dɔrɔn an ye min sɔrɔ dɔrɔn an bɛ fura foyi de t'a la mɔgɔ si tɛ se ka o tiɲɛ a da ye e dɔrɔn de la N bɛ dugawu kɛ Bagi fɛ. N'i ko furu. hali ni Bagi ma sɔrɔ a bɛ kɛ yɛrɛ o Bagi ka tɛmɛ dɔrɔn awɔ. Ok, n'i ko ten tɔ, n b'i kɔ. Mais Rose wɛrɛ tɛ yen nɔ kɔni. Ayi mɔgɔ si foyi tɛ yen nɔ. E dɔrɔn kɔ. Ni yɛrɛ kɔni ko tɛ ka ban. An m'a kɛ ten. Wallahi, bitɔn bɛ ka caya dɛ. Bari bi ne jɛra bitɔn ye. Rosie! Nin ye jɔn ye? Ayi a nana ci de la o. E ye jɔn ye? E nana mun de la yan? A nana leçon ta la exercice dɔ de b'a bolo a nana kurusi tɛ pili la a kɔnɔ. I tɛ kuma fɛ de yan? Waliden bila ka na fɛn. O da ka di la o. N nakun ye mun ye i b'a dɔn. I ye kuma min fɔ téléphone na ne ye muso ye segin a kan. Segin a kan kɛ. Fa de b'i la. N'i ye muso ye i ye kuma min fɔ téléphone na segin a kan. N bɛ tasuma bɔ i tama na sisan. N ka jɔlen n'a ye. N ko ci fɛ de. Ne ma. Est-ce que i bɛ ka kuma min fɔ i b'a kɔrɔ dɔn? E bɛ se ka ban ne na. E bɛ se ka ban ne na. N'i hakili bɛ nin bilakoronin de la ni t'i furu. I cɛ ye ne de ye. N ka jɔlen n'a ye. E bɛ yɛrɛ nɛgɛ na o. Filɛ k'an sɔrɔ yen. N'i mɛnna ka sɔrɔ i ma se yen, ne kan ka min k'i la i b'a dɔn. Ne b'a dɔn. E bɛ ne dɔn ka tɛmɛ. Hali e bɛ ne dɔn ka tɛmɛ Ala kan. E ka jɔlen n'a ye mɔgɔ lankolon ye. Dans 1 heure, ni Rose bɛ ne dɔn. A bɛɛ n'a ka cɛ bɛ ne dɔn. Chape, wala ne ma galon tigɛ sa. Ni cɛ ye nin nɔrɔ nɔrɔlen bɛ n bɛ ka gɛn ka fara wa ne bɛ ka nin nɔrɔlen bɔ n na e yɛrɛ ka côté la. Rose diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko mana gɛlɛya cogo o cogo i ka tiɲɛ fɔ de ka ɲi ka d'a kan nkalon bi adamadenw tigɛ ɲɔgɔn na ne ye e ɲininka e ma sɔn nin jɛya ne e taara ne kɛ ciden de i ka nin cɛ in ɲɛna ka ɲi tan ya Ayi kana kɛ sa. Chape, wallahi i ka di ne ye. Ne yɛrɛ bɛ fɛ ka cɛ in den kelen bɔ n na pour que ne de bɛ se ka fɛ. Ne fɛnɛ ma fɛɛrɛ kɛ ko an k'an jɛ ɲɔgɔn bolo mais e ka fɛɛrɛ tɛ cɛ o la. Kana an fɛɛrɛ to ne bɛ taa k'an to sa. Chape. Rose nkalon bi adamadenw de cɛ kɔnɔ ni nkalon kɛra a kɔnɔ nkalon kelen surtout ni nkalon ne ye n kɔnɔ jɛya e de O ye cɛmannin ko ni fitini dɔrɔn na ne nɛgɛkisɛ den bɛ yɛlɛ nin cogoya la tantɔ a. Komi an ma don ɲɔgɔn na ne bɛ fɛ ka ɲani an ka rencontre caman kɛ ne bɛ fɛ k'an dɛn ka yɔrɔ f'i ɲɛna ne ɲinɛna k'o yɔrɔ f'i ɲɛna sa. donc a nɔrɔlen don Awɔ ne bɛ fɛ ka na nɔrɔlen yɛrɛ de bɔ n na an bɛ fɛɛrɛ de k'o la. problème t'a la kɔrɔ a tɛ fɛn min a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛn ninnu ta a bɛ fɛn bɛɛ ta Ni ya. Dɔɔni a kɔni dɔɔni kɛ.
Shaka. Ah, ebe mun ɲini ne yan. Orozi. E b'a dɔn de. N b'a dɔn Bataraden i k'u ta ka taa ka bɔ yan. Orozi. Ni n ye mun faamuya sisan. Ne kun mana tugu cɛ o cɛ kɔ k'o bɛ na ni furu. I b'i nɔrɔ ko la i ko nɔrɔnaba. I kilala o bɛɛ lajɛlen na sisan. Turu selen don ne denkɛ kelen de ma. I tɔ kun tora kɔ kelen min yɛrɛ i y'o de bɔ. N den don. Nka n bɛna min da Saka kan nin ko in na a tɛ dogo mɔgɔ si la. Nin ka k'a dan ye i tulo bɛ n na. N t'a fɛ k'i ye n denkɛ nɔfɛ tuguni est ce que i bɛ k'a faamuya. Mɔgɔ langolo e k'a jɔ ne filɛ bani. Cɛ den koyi. Allah. Shaka ka muso furu ko kuma kunye ni ne. Muso in ti furu yan tuguni. Shaka ka muso furu. A ti kɛ yan tuguni ni y'a ko bɛɛ bannen. N'a bi kalan kɛ, a ka kalan kɛ, n'a ti kalan kɛ, a ka kalan kɛ. Muso in tɛ yan. A ti furu yan bilen. Ni y'o ko bɛɛ de bannen tan. Pepepepepepepew. Safi. Mun kelen na kuma de kelen. Ah? Shaka ka muso furu ko in tɛ yan. Ni y'a ko bannen de ye tan pepepew. Saka ka muso furu. A ti muso furu yan bilen. A b'a ka kalan de kɛ. E de m'a fɔ ko Saka bɛ muso furu. Ne hakili Saka bɛ muso ko de la. Ja Saka bɛ musokɔrɔba kanu de la kɛnɛ ma. Ne bɔra ka Saka ni terimuso kɔrɔ dɔ de minɛ sisan. Ja Saka b'o de kɔ k'a b'o furu. Ne terimuso o ye Saka ko kɛ ɲɔgɔn ye. O ɲɛna. Muso in tɛ Saka bɛ muso in furu. Saka ti muso in furu ka don ne kan ye. E de ma n'a kolokolo yan k'a fɔ ko fo Saka bɛ muso furu. Wa ni muso in tɛ wa n'i bɛ taa nɔfɛ Saka bɛ muso in a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a yɔrɔ yira ne la. N'i bɛ taa woro ta n b'a tigɛ ka taa di. Saka fana bi fɛrɛ ka muso wɛrɛ de furu. Ni musokɔrɔba in fana ti furu ka n'a bila ne nin da la yan o de fana ti kɛ. Nka a bɛ na sɔrɔ yan. Ni e de ta ye du ye ni ne de ta ye du ye i bɛ n'a dɔn muso in a bɛ furu a bɛ don yan. Ne fana ni nin muso in Saka b'a ɲɛna ta. An k'a lajɛ. A b'a ɲɛna ta ne ni muso in na. Ne ye walima musokɔrɔba ye ka Saka bɔ n ka villa pepepew den ni masaya ti ne n'a cɛ tuguni a bɛ sɔrɔ nin ko in na. An ka segin an k'o lajɛ.
Laisse-moi faire. Laisse-moi faire.